ana lamini na bolmada dugu na tengundugu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ko wale ɲuman dɔn Boubacar Sidiki an sigira bi ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ don Boubacar k'a dɔn jamana an na dugawu don kɛ min ye taabolo ni nabolo ye a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ Boubacar nka anw ka baara o ye kunnafoni di ye n'a fɔra bɛɛ lajɛlen k'i jija i ta fana Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoni kɔni o tɛ kɛ maa negela ye san joli joli ko kelen nka hali bi an b'a ɲini min bɛ se k'a to ko in a bi ɲɛ a bi ja faamuyali bɛ na mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la Boubacar k'a dɔn kunnafoni gafe a b'o de ko fɔ nka n'an sigira Boubacar Sidiki k'a dɔn ɲɔgɔnkun bɛ kɛnɛ don Ahmed Jakite ale bɛ jaw la min ye Gibson Control ale bara ka fiɲɛkala ni k'a juru ta ye e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Boubacar hali n'o y'a sɔrɔ an kun famana dɔɔnin halisa wa n kun taara Kayi o ale kun ma taa Kayi wa taara Kayi o don nin bi cɛ tile joli tile saba juma sibiri kari ntɛnɛn ma ɲɔgɔn ye nin e b'o kɛ b'a n kun taara Kayi kalo kelen a fɔ yen kaw kɛnɛ sa n kun taara sangafo dilan an ka cɛkɔrɔba fatura an ka cɛkɔrɔba ma fatura Ala ka hinɛ b'a mɛn i k'a dɔn a ye diɲɛ to nin cɛkɔrɔba in i k'a dɔn Kayi a kɛra n'a fɔ dugukolo kan kunna hadamaden Boubacar Sidiki k'a dɔn maa sugu bɛɛ Senegali Gambi ka taa bila n k'i ɲininka Gabon Faransikaw nin bɛɛ lajɛlen surula nin bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛrɛ Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba Ala ka yafa k'a ma maanifinw b'o fɔ ko ni maa n'i ɲɛna i bɛ doni de ta ka bɔ i faso kɔnɔ wallahi kana siga kuma ɲɛna ɲuman tɛ tunu Jibi munumunu salo kɛ an ka engrais sɛbɛnw na ko Mali bi Mali sini Mali bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki kunun ko douane bi douane nin bɛɛ ye kelen ye ayiwa Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin ye sɛrɛ a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 70 ani siɲɛ 1 min ye A Keyita nin y'a ka sɛbɛn ye Ala b'a sagoya de la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɔyɔrɔ i k'a dɔn a bi fara i k'a dɔn Alahu Taala n'a i kanu na ni min ye i b'i k'o ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn douane directeur général kura a tɔgɔ de ko Cheikh Hamala Jalo Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bilala gonima na sa dɛ sabula a bɛna bila cɛ min nɔ na o ye baara min kɛ o ye wulikajɔ min kɛ a n'a ye hakilina min don douane na Boubacar Sidiki k'a dɔn juru kun janyana sɛbɛnnikɛla ko a ko Cheikh Hamala Jalo Boubacar Sidiki k'a dɔn bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma min ye jamana masakɛ ye a y'i boloma d'a kan maa sigilen kun tɛ n'a ye ka sababu kɛ mun ye minnu ni minnu don a kun bara ka fɔ k'olu de bi k'a ye maa caman b'a la olu kun b'a jigi a bi wele don min Boubacar Sidiki ni ka kɛ douane directeur ye o y'a sɔrɔ a bi ɲɛmaya la Moti sɛbɛnnikɛla ko a nana bila cɛ min nɔ na min ye Amadu Konate ye Simbo kɔni i k'a dɔn douane yɛrɛ fura dama kabini indépendance taara ka n'a bila bi la mɔgɔw ka lakali la a ye wulikajɔ ni baara min kɛ douane na a ɲɔgɔnna ma deli ka ye a bɛna taa Konate bɛnna gɛlɛyaw de ma e ka Covid jateminɛ ka na laban Bamajɛ kɛwale k'o jateminɛ Boubacar Sidiki ka jamana yɛrɛ k'a bisi fo ka ɲɛjɛ bɔ ngo n'a ta bɛ min ye nafolomugu ɲinini ye sabula douanew ka baara de y'o ye ka bila jamana wagande kɔnɔ kabini a bi fɔ kalo la k'a ye miliyari 100 minɛ Boubacar Sidiki ka laban ka yɛlɛ yalima su b'a don wa yalima wurudi gɛlɛ de b'a bolo sɛbɛnnikɛla ko k'o kɔni nana yɛlɛ cogo modèle dɔ la ayiwa maa si den kelen tɛ k'a faamu an bi don minɛ ko bi don min a bi ɲini ka baara yɛrɛ bila san 2021 ninnu kana bila fo bi la miliyari 100 miliyari 600 miliyari 900 Boubacar Sidiki san 2025 sɛbɛnnikɛla ko n'i ma kɛ Amadu Konate ye yalima nin bɛ kɛcogo jumɛn in na o de kɛra sababu yɛrɛ ye a ka wele min ye farafinna ji yɛrɛ jɛkulu douane ɲɛmaaso u ko min ma OMC AOC Boubacar Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen laban de nana wele dalu min b'i bolo ani wulikajɔ min b'i bolo an b'a fɛ i ka kɛ farafinna i k'a dɔn douanew ka jɛrɛjɛkulu ɲɛmaasoba i ka k'o ɲɛmaaba ye lala na dɔ sɔrɔ i ka dalu la sɛbɛnnikɛla ko min yɛrɛ ɲɛn'a bolo kosɛbɛ i y'o dɔn de Boubacar Sidiki kɛrɛfɛ mɛru kɛlɛli ŋanamu Boubacar Sidiki k'a dɔn awa minnu b'u dɛ k'u bi don ni fɛnw ye a ye wulikajɔ bolo da k'i tɛgɛ da u kan o min ni a y'o yɛrɛ sinsin o de kɛra ko belebeleba y'a bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa foroba baara
jango tubabu baara kɔni ye n'i ye waati dɔ kɛ i bɛ t'i lafiya bɔ sɛbɛnnikɛla ko kalo min filɛ nin ye n'o ye décembre kalo in ye Bougazelli k'a dɔn a ka lafiya bɔ waati sera min kɔni ye baara ye ale b'a bila n'a dun y'a bila Bougazelli doniba min n'a y'a jigin k'a di Cheikh Hamala Diallo ma a na s'a kɔrɔ wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ Cher. Karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ le témoin an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le flambeau le flambeau maa min ka fasiri ye nin o ye Seydou Ka Kɔnɛ ye Seydou ko min y'i da tula dɔɔni a ɲɛmaa kura min sugandili la sugandili hakilinajigi o bɔra ka kɛ araba don dɔ minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba o araba ka bɛn décembre kalo in o tile 3 ma san 2025 i y'a lajɛ kɛnɛ yɛrɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di Camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goïta ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ dagayɔrɔ ye n'o ye masaya n'o ye kuluba fanfankɔrɔla ye i y'a lajɛ o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ min ye maa kofɔlen n'o ye maa kura ye n'ale bɛna kɛ douane o ɲɛmaa kura ye o de ye inspecteur de douane Cheikh Amala Diallo Amala Diallo a bɛna bila maa min nɔ na i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na o de ye douane ɲɛmaa kɔrɔ n'o fana ye inspecteur général de douane ye Amadou Konate maa min n'o bɛna nɔrɔ bila i b'a ye k'a fɔ min a maakɔrɔ in kɔni sugandi la ministre de l'économie des finances n'o y'an ka sɔrɔ ani nafoloko ministre ye Aluseni Zanu o ka yamaruya kɔnɔna ye k'a sabu kɛ maakɔrɔ n'o ye Amadou Konate ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ jɔn ko Ala a n'o ka kan a k'a ti sɛgɛn lafiɲɛbɔ a ye baaraba kule min kɛ jamana ye jamana fana ye a dɔn a ye wa maakɔrɔ min n'o sugandilen filɛ nin ye ayiwa ko baara de bɛna di a ma sa bawo n'o ye Cheikh Amala Diallo ye kɔrɔlen n'o ye Amadou Konate ye o tun bɛ nafolobamugu kule min yara ka taa wagande kɔnɔna na yalima ale bɛna yɛlɛ sanfɛ wa walima a bɛna to o ka hakɛ la ɲininkali bɔ ka kɛ ka baara min di b'a ma maa dagarantilenw y'a jira k'a fɔ min ye Cheikh Amala Diallo ye douane ɲɛmaa kurakurani i b'a ye k'a fɔ baara min don baara in tɛ a ma dunan ye bawo a ye jɔyɔrɔ kunba caman kɛ wa min a ka wulikajɔ caman ye o ɲɛsinna bawo ale yɛrɛ de Amadou Konate dɛmɛ a ka wulikajɔ dɔw la k'a to a tun bɛ jɔyɔrɔ minnu kɔnɔna na n'o de ye ka ninkurafiɲɛ douane na min ye wagande k'o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ ka wari de kɔni yara k'o kɛ wagande kɔnɔ fo an ka datugu fo ka yɛlɛ ka segin a kan k'a sɛbɛkɔrɔ tindi o kɛra baba ni ye awa an ka lamɛnbaa dɔ bɛ yen o ko i ka baba ni tanoli k'o de ka di ale ye a fɔ a ye ko bamani ye min kɛ n ye kabini n kun taara bamanan na n ma deli k'a ɲɔgɔnna sɔrɔ ayiwa maa min ma deli ka 40,000 sɔrɔ n'i ye 18,000 d'o ma i m'o fa wa o bɛ sa joona de min ye Cheikh Amala Diallo ye min ye douane ɲɛmaa kura ye jɔn ko Ala a ka wulikajɔ ani fɛɛrɛ minnu b'a bolo n'a ma yɛlɛ kɔrɔlen ka wulikajɔ n'a sendannɔ kan jɔn ko Ala k'a tɛna jigin o dugu ma ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ wele don min na ka bɔ Mopti directeur général yala i b'a ye k'a fɔ a tɛmɛna douane directeur régional jɔyɔrɔ caman fana na o dɔ bɛ tali kɛ Sikaso direction régionale la a y'o ɲɛmaaya kɛ ka taa se Segu direction régionale ma wa min ye Kayi direction douane directeur régional ye a y'o fana kɛ a taara directeur régional laban kɛ yɔrɔ min na o de ye Mopti région ye k'a to yen de sa danaya dala kan k'a fɔ maa kɔrɔ min ni ale bɛna taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la n'o ye Amadou Konate ye ale kɔni mana sigi bɛɛ min ye Cheikh Amala Diallo ye ale de kan k'a jɔyɔrɔ fa min ye jamana ye jigi min daan bɛ douane kan jɔn ko Ala bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Cheikh Amala Diallo ye a kɔni sugandilen ka bila nin jɔyɔrɔ in na n'o ye douane ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ye a na kɛ sabu ye ninkura min n'o kan ka fiyɛ douane na halisa ka taa fɛ a n'o banba wa min ye nafolo ye k'o yara ka taa wagande kɔnɔna na a n'o sɛbɛkɔrɔ yakubaya waasa danaya min dala kan ka bɔ an ka ministre de l'économie des finances yɔrɔ n'o Aluseni Zanu ye a kana kɛ jigi waaro ye o ye tiɲɛ nin ye sɛbɛn bamanan y'a salo ka bɔ le flambeau kɔnɔ Seydou Ka Kone a ka fasiri don Bougazelli jɔyɔrɔ ɲuman bɛ sanfɛ jiri tigɛli nɔgɔya n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Bougazelli k'a dɔn an ka taa kulukɔrɔ a polisiso tun bɛ lombolanba i k'a dɔn sokɔrɔ de so min n'a kun jɛ ka jugu Bougazelli k'a dɔn ayiwa minisiri min n'a bɛ ayiwa kana kunna min ye ayiwa cɛbilen ye a kun ye layidu di kulukɔrɔkaw ma a ka nin polisiso in ni Ala ni kira sɔnna i k'a dɔn jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔ n bɛna n bolo don a kɔrɔ Bougazelli layidu min dara a y'a tɛngun min ye général de division Dawudu Ali Mohamed
Mohamedine Ekebile Bokasiri ki million kɛmɛ saba ani naani o de donna so la ni ka bama yɛlɛma Bokasiri ki k'a dɔn yɔrɔ ɲumanba a ko n'i taar'i jɔ awa Kulukɔrɔ min ye commissariat de police gare min n'u k'a ma ko Kulukɔrɔ gare a Bokasiri ki juma tɛmɛnen yɛrɛ de u taara Kurubongari sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra kɛnɛ wasalen sabula Kulukɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan min ye général de division i k'a dɔn Dawuda Ali Mohamedine a tun bɛ kɛnɛ kan Kulukɔrɔ gouverneur min ye colonel Lamini Kapori Lamini Kapori sa nɔgɔ i k'a dɔn a kamalen biɲɛ kɛnɛ Bokasiri ka taa fara fɔlikɛlaw ani Kulukɔrɔ maire ani i k'a dɔn maa o maa bɛ Lamini in na nin bɛɛ lajɛlen de i sogo donni ni ka taa kɛnɛ in kan sɛbɛnnikɛla ko a ma fɔ a police directeur national général contrôle général de police Yusuf Kone Bokasiri jama kun nisɔn ka di sabula n'u y'u miiri k'a fɔ nin ɲɔgɔnna so ɲɛnamaba jɔra Kulukɔrɔ wa jɔra maa minnu ye n'o ye polisiw ye minnu kan ka dugu lakana Bokasiri o ye dɔ fara nisɔndiya kan sabula ni i bɛ ayiwa baara kɛ yɔrɔ jɛlen na baara kɛ yɔrɔ ɲuman na yɔrɔ cɛɲi na a bi baara nege don i la a bi galabu d'i ma nka kangarikan minnu dara sa o de ye min ye général Dawuda Ali Mohamedine a ko min kɔni ye Kulukɔrɔ ye u k'an ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ sabula polisi foyi t'a dɛmɛ a ka baara la dugudenw kɔ dugudenw k'an ka fara polisiw kan i k'a dɔn min bɛ se ka t'u ka lakana bɛ jedi o de ye i k'a dɔn kunnafoni dili ye ani ka sɔn min mana fɔ i k'a dɔn bɛnkan kow kan o fana ka labato o de bɛ kɛ ko sabatilenba ye Bokasiri k'i k'a dɔn a Kulukɔrɔ gouverneur ale fana kumana ka taa se i k'a dɔn dugudenw a maa caman ma sɛbɛnnikɛla ko Bokasiri k'i k'a dɔn nin ye a ko kura ye million kɛmɛ saba o mana don yɔrɔ la Bokasiri k'o fana k'an ka minɛ ka ɲɛ a jɛlenya ani yɔrɔ min bɛ se k'a to u b'a tɔpɔtɔ k'a to a yɔrɔ in bɛ se ka mɛn a ɲuman na cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura k'a cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tun karo ko tɛ ko faralankolo fila n'i y'olu bolitɔla ye ɲɔgɔn nɔfɛ dugu tilama fɛ kana ɲininkali kɛ ɲɛfɛma jalaki don i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le repère kuma in ma dafa dɛ cogo di faralankolo fila u ka boli ɲɔgɔn nɔfɛ dugu tilama fɛ ɲɛfɛma jalaki don n'o t'a t'o kun bɔ koyi ni cɛ fila don kun i m'a daminɛ ayiwa kuma kelen fɔ de ka di ye ayiwa baasi a to n ka taa ɲaamɛ naam ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le repère olu fana y'a sɔrɔ bureau du vérificateur général o ka kunnafoni di sira kan min an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba belebele min filɛ ka ɲɛsin baji ma n'o ye Bajoliba ye n'an k'a ma ko centre international de conférence de Bamako n'o k'a ma ko CCB wa minnu b'a dɔn ka kɔrɔ u b'a wele ko palais de congrès kɔrɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ bureau du vérificateur général e k'o ma munumunu salo kɛ ye wa munumunu salo kɛla ye wa u taa bɛ bɔ nafolo min kan k'o kɛ mɛ majɛ ye o de ye se fɔ wari million kɛmɛ fila ani 59 a n'a kunkan fɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ CCB n'i ye nin ko in ta k'a fɛsɛ a bolilen bɛ furancɛ min kɔnɔ o de ye kabi san 2022 2023 24 fo ka se 2025 ma mars kalo tile 31 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli bolila o furancɛ de kan u taalen bɛ bɔ fɛn min kan i bɛ o dɔn wa comptabilité matière k'o tɛ u bolo ye wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye organe délibéré ye o de ye kulu min n'o sigi bɛ n'o de bɛ CCB kunkanko kibaruya ko fɔ olu kɔni ka baara jɔn ko ala o kɛn tɛ k'a minɛ sɛbɛ la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye compte bancaire fila ye o taa bɛ dayɛlɛ CCB ɲɛmaya bulon fɛ k'a sɔrɔ o ma yamaruya ɲini an ka ministre fɛ ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka nafoloko a n'an ka musakako ma n'o ye ministre de l'économie des finances ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ conseil d'administration kangarima da kan ta la waati jan tɛmɛlenw na ka ɲɛsin u ma o de ye u ka maa dɔ sugandi min kɔni bɛ bila jɔyɔrɔ la sa ka se ka u ka nafolo musaka minnu bɛ sɔrɔ ani minnu bɛ n'o bɛ don ko wɛrɛw da fɛ o bɛɛ lajɛlen o t'a fɛnw ka dɔn n'o ye désignation du commissaire au compte ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye CCB ɲɛmaya bulon ye wa jirala fana k'a fɔ min ye attestation de service fɛnw ye o de ye sugubulon mana dayɛlɛ sugubulon maa minnu gɛrɛjɛgɛ bɛ don a la n'u y'a baara kɛ k'a ban u kan ka na ni sɛbɛnfura minnu ye k'a jira k'a fɔ baara kɛla k'o sɛbɛnfura ninnu
nu caman be ko siga na ko tambe ka ɲɛsa ma no attestation de service fɛ no fana wala i b'a ye fana k'a fɔ min ye agent comptable ye o fana o ka baara jɔngo ala k'a caman be k'a tilelen dɛ bisi basa bɛ fan caman fɛ wa nin bɛɛ lajɛlen ko kangarimada kan delila ka taa ka ɲɛsin i y'a dɔn sanga n'a ka waati o bɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɛ n'aw k'a ma ko conseil d'administration maa min sugandi bɛ ka bilo ɲɛmaya la n'o ye président du conseil d'administration ye a kun ɲinilen b'a fɛ bureau du vérificateur général ka maaw ka tɛmɛli sababu la k'a fɔ ko min ye commissaire au compte ye o ka sugandi wa min ye ɲɛmaa ye o fana kan k'i ɲɛsin fɛn min ma o de o ka juru bɛ maa o maa na a kɛra forobaca ye o a kɛra kɛyɛrɛ ye cɛkɛda ye o u ka juru bɛ hali ministre so minnu na u k'u ka juru kani waasa nafolo ninnu o ka segin ka don CCB o wagande kɔnɔna na nka nin baara ninnu si ma bɔ a sira ma min kɔni kɛ bɛ sabu ye sa siga ka kɛ nin furancɛ kɔnɔna na n'o de ye san 2022 fo ka taa se mars kalo tile 31 ma san 2025 min ye nafolo min n'o tunun bɛ u bolo o de ye se fo wari miliyɔn 200 ani 59 a n'a kunkan fɛ nka n'i y'o ko ta k'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye miliyɔn 18 ye mankan ni kunkan bɔlen bureau du vérificateur général ka cɛdenw olu tɛmɛlen kɔfɛ miliyɔn 18 n'a kunkan fɛ olu kɔni o sera k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o dalilu bɔ k'o jɔ kɛnɛ kan nka min ye miliyɔn 241 n'a kunkan fɛ hali sini o b'a la ka taa taafan dɔn tɛ o la maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nafolo a b'a la ka taa mini a don bɛ juruden la wa walima nafolo n'a donna wagande kɔnɔ jinɛw de bɛ nafolo in ta ka taa n'a ye ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛ hali fɛn min y'a salo ka bɔ le repère kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ bureau du vérificateur général o ka kunnafoni di sira Baba Jirigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Bouakari k'a dɔn politique ka di n'i b'i faso la siga t'a la nka na politique tɔn sigi politique tɔn min ni n'o baara kɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la Bouakari a bɛɛ ta i bolo don Jufa kɔnɔ Jufa min n'a dulokiba b'i kan na Imam Mahamud Diko kunnafoni carila Bouakari ale yɛrɛ i k'a dɔn maa cololen don a tɛ jamana kɔnɔ a bi waati jan bɔ maa caman ka fɔla Algérie jamana i k'a dɔn yen y'a jatigila ye ɔ kɔsɛn in na sa janko juma tɛmɛnen a fɔra ko kunnafoni jɛlenw y'a jira i k'a dɔn a bɔ politique tɔn kura dɔ kɔni bangena nka a bi jamana kɔ kan u ka ɲinifɛn ye min ye jamana ka segin a segin cogo kɔrɔ la Bouakari a ko nin kuma min fɔlen filɛ a Bouakari k'a dɔn a ye maa caman kɛ i kamana na a ko Imam Diko a kelen dɛ ɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye société civile maaw ye ani politique maa kɔrɔ dɔw minnu kɔni kɛlen don colo ye n'u ti jamana kɔnɔ Imam Diko yarɔ nin da siɲɛ fɔlɔ politique baara la M5 i y'a dɔn waati kɛra a yɛrɛ kun y'o ɲɛmaaya ta Bamakɔ yan wulikajɔw ni cɛsiriw fo kɛra a bolo tɔgɔ dumanba ye ka k'a bolo sangaba ye o laban de kɛra wɔlɔwɔlɔ ye Bouakari maa min fana dɔnna n'o faralen b'a kan Etienne fa kaba Sisɔgɔ kunnafoniw y'a jira nin bɛɛ lajɛlen maa cololenw ye minnu bɛ jamana kɔ kan ɔ u ka ko dun kun ye mun ye sɛbɛnnikɛla fɔla k'u ko u na jamana se ka segin cogo kɔrɔ la n'o y'i bɔ yen bamanji minnu kɛlen bɛ ka marifa ta n'u bi ka jamanadenw fa u n'olu kuma ɲɔgɔn ya min ye maa minnu kɛlen bɛ ka jamana fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye FLA ye u n'olu fana kuma ɲɔgɔn ya u n'olu bɛɛ lajɛlen nasigi ka kuma jamana i k'a dɔn a taabolo la Bouakari e tɛ jamana min kɔnɔ i k'a dɔn k'o tɛ min bolo e bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ cogo di o yɛrɛ k'i bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnnen d'u ye sabula kɔsɛ in na a bɔ politikimɔgɔw ka tɔɲɔ n'u ka tɔɔrɔ o kɛra sababu ye k'a dɔn Asimu Goyita politique tɔnw yɛrɛ u ka dafiri Bouakari an bɛ don minɛ ko bi maliden bɛ fɛn kelen min nɔfɛ o de ye jamana yiriwali ani jamana ɲɛta ɔ maa caman kɔni sɔnnen don Asimu Goyita ye Bouakari sabula baara o baara ka kɛ kɛcogo min na o jan bɛ bɛɛ lɔ n'o y'i bɔ yen Bouakari b'a dɔn nin tɛ ko in siɲɛ fɔlɔ ye sabula a bɛ kalo damadɔ bɔ nafolotigiba dɔ bɛ yen i k'a dɔn Alu Bouakari Jalo yarɔ a fana kun ye kunkan bɔ a fana a kɛn bɛ maa cololen ye a kun y'a jira k'a fɔ a fana ye politique tɔn dɔ sigi min kɔni bɛna wuli ka jɔ boloda a da mana ja min na Jaliw tɛn'o barama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ tɔgɔ tun fɔra soir de Bamako wula e y'o bila ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau Adama Jabate Kalajula Sɔngoyi nin y'a ka fasiri ye a ko mun Sɔngoyi ko min ye wuli ka jɔ ye k'o ka ta
ta ka ɲɛsi anw ka cikɛ a bolofaraw ma dɛ bawo min ye cikɛ hakika ye n'an ko a ma ko transition agroécologique au Mali o ka se ka don ba la waasa min ye engrais n'o ye nɔgɔ ye o nɔgɔba kule min n'o bɛ don an ka sɛnɛfɛnw kɔrɔla la n'a bɛ tila ka kɛ sababu ye jɔn ko ala a bɛ kɛ sababu ye ka sɛbɛnfɛnw yakubaya o nka n'i y'a dun kɔlɔlɔ wɛrɛ min b'a kɔfɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnjɛkulu in ye olu ka wulikajɔ fana ɲɛsin o kɔlɔlɔ kɛlɛli de ma n'an b'a wele ko association malienne pour la solidarité et le développement an ko a ma bakurunba la ko AMSD o ni maa minnu kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ye an ka direction nationale de l'agriculture ye dena ka taa se coordination nationale des organisations paysannes et autres ma olu bɛɛ lajɛlen de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka bɛn alamisa tɛmɛlen ma nɔbɔrɔkalo tile 27 san 2025 faaba kɔnɔna na ani ka se ka hakili lakunu fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan n'an ko a ma ko campagne de sensibilisation n'i y'a lajɛ bagaji minnu n'olu bɛ fɛn n'o bagaji caman bɛ yen n'a bɛ dilan na nanzara jamana kan bi na jɔn ko ala n'a dilali a kɔni a bɛ senna nka a fɔra min ye tubabuw fɛ yen k'a kɔni k'a tɛ labaara n'an b'a wele ko interdiction faite en Europe n'i y'o lajɛ o bagaji caman de bɛ folofolo la ka na anw ka farafinna kɔnɔna na yan o kɔni o b'a fɛ ka an bɛɛ lajɛlen de daji n'i y'a lajɛ min ye anw ka jamana ye kɛnɛ in yɛrɛ a kun t'an bɛ ka di maa min ma min ye directeur national de l'agriculture ale kɔni ka maa dɔ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Ousmane Kamara ye ale kɔni ye kɛnɛ in ni k'a sɛbɛkɔrɔ dayɛlɛ min ye kɛnɛjɛkulu ye n'o ye ONG AMSD a ɲɛmaaba n'o ye Amidou Jawara ye a n'a nɔfɛmɔgɔw u y'a jira sa k'a fɔ olu ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye bagaji min n'an b'o dɔn an ka cikɛfɛnw kɔrɔla la jɔn ko ala a bɛ cikɛfɛnw a b'u sɛbɛkɔrɔ caya nka min ye bagaji ninnu ye ko kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ koyi bawo n'i y'a dun min ye kansɛri ye ka taa se o n'a ɲɔgɔn ko banako wɛrɛw ma minnu bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ i kɔrɔtɔla k'i hakili ni k'a don bisi basa la ni k'i hakili ɲaami bagaji ninnu caman bɛ yen n'i mɛnna suma ninnu kan ka dun a bɛ kɛ suma minnu kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'o caman de kɔni ni k'o bana kolokolo adamaden na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ ko kabi san 2018 nin bagaji ninnu caman b'a la ka dilan nanzara jamana kan nka a kɔni a labaarali o jɔla ye pepewu minnu y'a dilan sa n'o ye usine tigiw ye olu caman kɔni kɛn bɛ k'a caman kerun ka na anw ka farafinna gunganna na yan kɛrɛnkɛrɛnnen na faso maliba a caman denw bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔya maa caman bɛ taa sa k'a sɔrɔ o tɛ caman dɔn a kɔlɔlɔ la nka min ye ONG AMSD olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ n'o ɲɛmaaba o ye Amidou Jawara ye a n'a nɔfɛmɔgɔw olu y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni b'o sabati jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cikɛlaw ani nakɔsɛnɛnaw bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama nin bagaji ninnu kɔlɔlɔ ye fɛn min ye a bɛ kɔlɔlɔ min se maanifin ma cikɛla fo ka taa se da dumunifɛn yɛrɛ sanbaw ma min ye foro kɔnɔna ye fo an ka baaramaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ sira fɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ la wa k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ni an kɔni n'an b'a wele ko système d'information min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an hakiliw kunu an ka se ka taabolo ni fɛɛrɛw tigɛ joona nin bagaji ninnu o labaarali k'a bɛɛ lajɛlen ni ka a jɔ fɔlɔ waasa min ye jamanadenw ka kɛnɛya ye ka se k'o ta ni k'o yanga nin kosɛbɛ fɛn min y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Adama Jabate Kalajula Sɔngɔ a ka fasiri dun Bakari i to an ka Tezara premier min an ka segin ka na o bɛ bɛn malala nene yara vilila malala Real de Madrid mun kɛra de ko Real cira o ka da kun u y'a entraîneur gɛn ka Mbappé gɛn ka Vinicius banani ka Real ko banna u ya o tɛ tiɲɛ wallahi o tɛ tiɲɛ Real kɛra musokɔrɔba bogo ye koyi sabali surɔ fu b'u ɲimi u ma foyi y'a la fɔlɔ karamɔgɔ dɔ b'a kɛra ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant a boloko siɲɛ 600 bi 4 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Abilaye Jara Bamaji t'a jogojugu dabila ayi Bakari Sidiki i k'a dɔn an ye waatinin kɛ min kɔni ye Bamajɛ kawale ye i k'a dɔn a kun sumana nka yɔrɔ min yɛrɛ ni maa sigilen tɛ n'o ye dɛ u filɛ ka t'u bugu ye i k'a dɔn citerne caman den ɲɛ a n'an ka sɔrɔdasiw Buguni i k'a dɔn ani Bamakɔ cɛ Bakari ye attaquement kun ka dɔgɔn Abilaye Jara ko a ko kunnafoni caman kɔni y'a jira maa dɔw kɔni bɛ i k'a dɔn u kun bɛ dibi la
Bogasiriki k'a dɔn dakabana marifaw de b'u bolo minnu kɔni di ko kelen Bogasiriki k'a dɔn a bɛ tiɲɛni kɛ a kɛra Sido ani Keleya ni ɲɔgɔn cɛ Buguni sira la sɛbɛnnikɛla ko o ma kɔrɔtɔ min ye Titani wulubana ninnu dagi sɔrɔdasi minnu b'u kɔfɛ yarɔ sɔrɔdasiw bɛ bila u ɲɛ u bɛ bila u kɔ Bogasiriki k'a dɔn u sina ka ninnu dɛmɛnen kɔfɛ dɛ ka sin ka u ka marifajugu in ko Low o Low Bogasiriki i k'a dɔn tasuma ye citerne damadɔ minɛ sɛbɛnnikɛla kɔni ko i k'a dɔn a tun bɛ ka kɛ tiɲɛni ye nka o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔdasikulu tɔ minnu bɛ yen olu y'u kɔsegin ka na ka yɔrɔ in mɔ a ma fa ma kɛ foyi ye Bogasiriki k'a dɔn sɔrɔdasiw y'u fa k'u fa citerne tɔ sa ka sɔrɔ k'u dɛmɛ olu bɛɛ kɔni donna Bamakɔ i k'a dɔn lakana na min ye état major général de l'armée o yɛrɛ kunnafoni di kɛ k'a fɔ min kɔni ye binkani wale ye Bamanji dɔ y'a kɛ Buguni sira in na Bogasiriki k'a dɔn u ka sago kun ye min ye u ka citerne ninnu bɛɛ lajɛlen de mɛnɛ u ka citerne ninnu bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ o de kun y'u ka sago ye nka joona Bogasiriki i k'a dɔn armée sina ka banamini kɛ ten a tɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'olu dasi o fana ma mɛn u ye wele bila sanfɛmaw ma pankuruw kɔni nana ni ka munumunu salo kɛ nin bɛna kɛ sababu ye o yɔrɔ min bɛ yen n'u kun tɛ attaquement kɛ yen Bogasiriki tufin caman bɛ yen i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi kɔni bara ka yɔrɔ in laroué k'a laroué i b'a sɔrɔ dogo yɔrɔ dɔ bɛ yen a n'u ka marifa dogo yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ se ka dansira la cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara l'indépendant bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko 26 mars kɛlɛ bin don maa min ka fasiri ye nin ye o ye min ye Tombouctou ye o commune urbaine o délégation spéciale o ɲɛma o ka kulekan de bɔlen filɛ n'o ye Yaya Tandina ye kunnafonidilan don n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kunbɛn min n'a labɛnw baaraw bɛ senna a bɛ ɲini ka waati bɔ n'a nun bɛ taa don Tombouctou marabolo kɔnɔna na décembre kalo tile 18 ka se a 28 ma n'i y'a lajɛ min ye biennale artistique et culturelle de Tombouctou ye min bɛna taa kɛ Tombouctou seko ni dɔnko san fila ka se ka an ka marabolo dɔ sugandi ka se ka taa nin seko ni dɔnko bɔlɔ ni ka a turu ye waasa min ye jamana seleke 4 ye marabolo bɛɛ lajɛlen seko ni dɔnko sira kan o denw ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔna na ka ɲɔgɔn dan bolo da o ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sabu ye yanni ɲɔgɔn da ka kunjɛ b'a ye k'a fɔ maanifinw u ka kelenya a bɛ sinsin wa min ye maaw ka don ɲɔgɔn na wa min ye hakilinaw caman ye u ka se ka falifala ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɔrɔna walima tilebi kɔrɔdugu ani kɔgɔduyanfa ni maa bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kofɔli ninnu kɔnɔna na biennale a bɛ taa kɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛ sabu ye an bɛ ala ka bɛn ni kelenya min ni ka u fɔ o min kuma n'o taabolo bɛ an na o bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin ka taa fɛ nka min ye Yaya Tandina ye a y'a jira ale min ye Tombouctou commune délégation spéciale ɲɛmaa ye ni kunnafonidila fana don a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ko a tɛna kɛ dunan ye Tombouctoukaw ma bawo Tombouctou dɔn bɛ ni dunan bisimilayili wa min ye maa caman bɛ yen olu bɛ bɔ ka taa zolen da Tombouctou a yɔrɔ sahalo ni k'o sɛbɛn kɔrɔ lajɛ ni Tombouctou sugandila k'a fɔ min ye nin seko ni dɔnko ye o ka taa i ɲɛnamaya yen dugukolo sanfɛla la k'a bɛ kɛ sabu ye dɔnniya min n'o bɛ Tombouctou dɔ ka se ka fara o yanga kan wa Tombouctoukaw o dɔn bɛ ni dunan ladon min ye ka se ka dɔ fana bara o yanga a n'o kunnawolo fana kan min ye Yaya Tandina ye ko min anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ko a ma Tombouctou sugandi a kunfɛ o bawo Tombouctou i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na maabaw de dan bɛ Tombouctou dugu jukɔrɔla la wa maabaw fana bɛ yen minnu b'a la ka dugawu kɛ jamana in ye don n'a dugujɛ wa a ye wele bila kundalakaw ma min ye burudamaw ye fo ka taa se bolofara wɛrɛw ma minnu kɔni ka wuli ka jɔ n'u ko n ko Masa Ramani ma o bɛ ɲɛnabɔ yanni dugu ka jɛ ninnu bɛɛ lajɛlen welelen don ka taa se diinɛ ɲɛmaa bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen ma min ye fana ka taa se min ye anw ka kunnafonidilaw olu minnu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin tile 10 in kɔnɔna na Tombouctou kɔnɔna na décembre kalo tile 18 ka se a 28 ma san 2025 ko a ko bɛna kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ to maaw hakili la wa min ye a bɛna kɛ ka sanga ni taabolo minnu fana n'olu kɛra ka tɛmɛ Tombouctou o de ye mawuludu san o san o bɛ boloda Tombouctou maa ba 40 olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou marabolo kɔnɔna na fo ka taa se min ye Tombouctou 2000 o fana kɛla o kɛra kunnawolo sugu bɛɛ lajɛlen ye mun bɛ yen mun ni mun kɛra ye Tombouctou 2000 n b'o kɛnɛ ka dɛrɛ ja ka di ye cogo min na e bɛ taa an ye bateau ta Moti Futumutu a kɛra samiya kɔnɔ sa kɛ mun samiya
bato ka bɔ moti ka taa Tombouctou ni baji yanga ma bonya kosɛbɛ ko waatiw bɛ kɛ bato in tɛ o waatiw bɛ yen o da tun bɛ ka ɲininkali kɛ a ma kɛ samiya la dɛ waati kɔni ji tun bɛ yen an y'a dasa kan kɔni a ka di yɔrɔ bɛ yen an kɛ o ma kɛ ala ma hinɛ jɔn de tun bɛ ɲɛmaya la jamanakuntigiya la Alpha kɛ Asan Aminata Dramane Traoré o de tun ye ministre de la culture je me rappelle bien an kɛ ale de bɛ délégation sociale ɲɛmaya la bi ko n b'a dɔn n kɔrɔmuso don c'est une grande sœur mɔgɔ maa bɛ jɔyɔrɔ la ko fɛn b'o kɔni ka balimaya kɔni a juru bɛ sin ka sabati min ye nin Tombouctou 2000 ye Real de Madrid cɛ sabali Real de Madrid ye mun kɛ fu jaabi tigɛ kununko u sera k'u ka npogo fara ten jaja npogo de tun b'u la u ye Real ka npogo min ye Yaya Tandina ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ a kɛra Magariko ye Tombouctou ka den bɛ fan o fan fɛ bɛɛ lajɛlen de ka wuli sa ka Tombouctou sɛgɛrɛ i seko ni dɔnko ani musaka bɔli sira fɛ waasa yen sigibaw bɛ se ka dɛmɛ nin ɲɛnajɛ in a ka se ka labɛn ka ɲɛ maa minnu bɛ na olu ka taa ni Tombouctou tɔgɔ ɲuman ye wa min ye wulikajɔw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka sewa sɔrɔ a la jamanaden fara jamana marabaaw kan nin ye sɛbɛn don n'a salo ka bɔ 21 mars kɔnɔna na Yaya Tandina a ka fasiri don waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan an b'an kɔ ka Real de Madrid Bernabeu Stade Bernabeu ye k'u taara u maloden 2-0 ka maa saba gɛn ka entraîneur gɛn Barça bɛ cogo di fo ka supporter i jɔ ko Real Barça bɛ cogo di anw ko den an taara ka fadenw don anw taara k'u to a mɛnna anw di kɔrɔtɔ o an ye fadenw bila an kɔ fo k'a fɔ saison banna sa an n'u tɛ ɲɔgɔn ye bilen ayiwa u bɛ taa deuxième division na ɲinan koyi o tɛ tiɲɛ ye a bɛ k'i ɲɛna tɛ tiɲɛ ye bon Sidiki k'a dɔn ayiwa surafana tɔw m'a dun kunnafoni kelen kan 21h30 ne bɛ segin ka na jɛmukan min n'an k'a ma bamanankan kan na jɔn de da o kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛdi y'an dɛmɛ baara la ni jaw ye Gibson control ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la e ni ne an denw ne tun don ɲɔgɔn na ka sɛbɛnw gosi min ye Awajibi ye baara ɲɛna kunnafoni di minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan wa